dɔ ale bɛ yiri ye yiri min bɛ an fa dɔw tun bɛ san kɛmɛ ni dɔɔni balo o sen kan tellement k'o bɛ si sɔrɔ o bɛ baraka sɔrɔ mais fɛn min ka anw ta baraka n'a fɛnw jigi bi an bɛɛ natala nafolo kɔ ka ɲinɛ an farikolo kɔ ka ɲinɛ an ka diɲɛlatigɛ kɔ est-ce que a faamuna n'i ko k'u faden kana bila i ɲɛfɛ n'i ko i baden kana bila i ɲɛfɛ n'i ko ko i bɛ baara daminɛ cɛ kana bila i ɲɛfɛ i bɛ k'i yɛrɛ sago ka k'i yɛrɛ ta ye i bɛ balan a ti ko i bɛ dɔ ale ɲini wuli sɔgɔmada joona fɛ i bɛ yɔrɔ min na n'i tɛ se ka tigɛ sinon n'i taara tigɛ o de ka ɲi taa dɔ ale tigɛ i bɛ juru sira la k'a sigi i cɛ ma sɔgɔma joona fɛ kana kuma cɛ fɛ kana kuma muso fɛ mun b'o bi la yala ka b'o kari ma sini ala bɛ taa ɲininka na n'i ye nin kɛ n'i ma mobili tigɛ la b'i mobili tigɛ n'i ye nin kɛ n'i ma lu tigɛ la b'i lu tigɛ n'i ye nin kɛ momo bɛɛ k'u tɛ ɲa ala b'a kɛ i bɛ ɲali kɛ fɛn dɔ ye bi la ye ta la ye momo i ka dɔn min ya n'i ye dɔ ale sɔgɔmada joona fɛ ka taga tigɛ ka juru siri a la ka juru siri cɛ ma k'a sama ye kɔ yɛrɛ fɛn bɛ sama ye kɔfɛ cogo ka na ka n'i kɔfila ma a sama ten ka na fɔ so kɔnɔ n'i nana se so kɔnɔ n'i bɛ cɛ la a kɛ kuru saba ka don daga kɔnɔ n'i bɛ muso la a kɛ kuru naani ka don daga kɔnɔ bi la ye momo n'i ye nin la fɛrɛ ka suma fɛn a den ko i y'a fanga da a fɔ ma k'o banna n'o a banna momo bi la ye ne tun bɛ nin kɛ waati min na n'i y'a tun y'a fɔ ne ɲɛna k'o waati ko bi la ko ne bɛna se ka wa bi naani wa mugan ne b'a fɔ k'o bila mais n ba min ye n di ma n ba ma bila ala ka hinɛ la o de ye nin di ne ma o de ye kelen n'i ko ko n bɛ taa sugu la ni n ye wari sɔrɔ wari bɛ tiɲɛ ni n ye tigɛ don min na bɛɛ bɛ tiɲɛ n tɛ ɲɛ sɔrɔ n bɛ tunga fɛ solution tɛ yen bɔda tɛ n bolo i ka dɔn min ka i jija i bɛ dɔ ale buru kɔnte 300 ani 10 ani 10 i ka saba i y'a kɔnte 300 ani 10 non ok i jija i bɛ juw ni ɲini k'a bila kan ma kɛ 300 ani 10 ani 1 nɔnzi kelen ɲini i b'a bila kan a ma kɛ 300 ani 12 an mo nɔnzi bɛ mun ye ni bɛ to k'a yɛrɛ yɛlɛma ok caméléon voilà to k'a yɛrɛ yɛlɛma o ma kɛ a ma kɛ 10 ani 2 i jija satuju kelen na kungo ɲini ka fara kan a ma kɛ 300 ani 10 ani 3 a don kodɔn kɔnɔ a furu bi n'i yɛrɛ wusu na k'i ko n'ala bɛ nafolo di ma ni cɛ min wuli ko saba k'i ɲɛ o ɲɛjili le kalan c'est-à-dire que a b'i protéger i bɛ nafolo sɔrɔ ka sugu ja sɔrɔ jama bɛ girin mais ni cɛ o cɛ ye wuli ko n b'a sugu caman mako sa saba tigi moro bɛ nin ta bɛ nin kan o bɛna dɔn k'a fɔ ko saba tigi fɛnɛ di mamu ne b'a fɛ ko ne tɛ jama fɛ wa ne tɛ jama fɛ jama bɛ kungo le n tɛ bon n bɛ bɔ média sanfɛ yan ne bɛ tila yan sisan média sanfɛ yan ka ban pewu ni ne bɔra média sanfɛ a mo ni mɔgɔ wele nana se exemple comme ça ka se mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 mɔgɔ 7 mɔgɔ 8 n b'a kuma n ko c'est bon n bɛna mɔgɔ ta ka da mɔgɔ 5 olu mako bɛ fɛn min na u ka fɛnw b'o lasɔrɔ d'abord olu b'o tigɛ sɔrɔ yali u b'a bɛɛ sɔrɔ ka k'o da i la o kɔfɛ i bɛ se k'a fɔ ko non ko n kunna mɔgɔ wɛrɛ taara n bɛ taa nin i y'a faamuya ba n'i ye mɔgɔ kɛ ɲɔgɔn kan ka se fɔ mɔgɔ 20 ni dɔɔnin bɛɛ tigɛla fɛn b'a sɔrɔ cogo di o de bɛ mɔden caman kɛ fautigi ye sinon ale yɛrɛ seko tɛ ba jama ka ca donc n'i ye jama wele ka se degré dɔ la a laban jama yɛrɛ de bɛ taa e y'a faamuya mo lamɔ cɛnni tɛ jama fɛ olu ko kosɔn depuis i k'an bila média kan fo ne bɛna se fɔ marge pro kɔnɔna na bi la ne ni mɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ hali sini a bɛ ɲɔgɔn fɛ hali sini a dɔw bɛ faransi a dɔw bɛ amérique a dɔw bɛ canada a dɔw bɛ espagne a dɔw bɛ italie o bɛ yɔrɔ bɛɛ hali sini a bɛ ɲɔgɔn fɛ o kalon ni ka wele sɔrɔ ma n'i ma la sɔrɔ n bɛna la wula fɛ n'i ma sɔrɔ wula fɛ sufɛ n bɛna wele ka la sɔrɔ n'ala sɔnna ma dɔw bɛ dɔlen de ye ka t'u kɔnte 300 ni 10 jugu ni kelen ɲini satutu kelen ɲini i bɛ nɔnzi kelen ɲini ka kɛ 300 ni 10 ni 3 k'a furu ki dɔ kɛ tasuma k'i tigɛ fila wusu dɔ kɛ ji la k'i ko i bɛ jama bɛ girin i bɛ nafolo sɔrɔ ni cɛ min wuli kɔ juguya fana b'o tigi ta n'ala sɔnna ma inchallah donné par Oussa Bamba Iritigi. N'ala tila ka jɛ Rappelons que Oussa Bamba Iritigi il est à Abidjan à Niamey. A Niamey inchallah. Il est au 07 09 14 20 41.